wale ɲuman dɔn foli bɛ lase aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawale bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kuma se aw danga la kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko association an ka bɛn maaya la u ka lajɛrɛba baaraw sigira sen kan ni o ye convention nationale y'a ta ko filanan bureau kura sigili ka taa se baara caman ma ni sigi na ɲɛnamayara ni o ye a ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ bolo Seyidi Sherif Aliu Usman Badara Aidara min ni a ye fara ɲɔgɔn kan ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn kari juillet kalo tile 12 ma CICB la Madu Ben Sherif Sumano ni nuhum konen de tun bɛ an ka janga sɔrɔlen ɲamala nin kɛnɛ belebele mun sigilen filɛ a sigira sen kan faraɲɔgɔnkan jɛkulu an ka bɛn maaya la ɲɛmaaw de fɛ nin ye u ka convention ba tako filanan ye mun sen fɛ biro kura dɔ sigira sen kan biro mun b'a bi ti jɔ fo ma 45 la président kura a kɛlen ka kuma ta a ye kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ k'a ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma a ye foli kɛ k'a ɲɛsin biro mun n'o olu bilala o nɔ la biro kɔrɔ mɔgɔw ma a labanna ka foli kɛ k'a ɲɛsin association yɛrɛ président en d'honneur ma n'o ye Seydi Badara Aliu Haidara ye a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa laɲiniw ye fɛn mun ye n'o ye association ka kunaw ye olu ka se ka sabati. Alléluia. Aw dan sɔgɔ ani ko an ka foli bɛ nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini Ala fɛ fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ an bɛ yan bi sigili de hokumu kɔnɔna na ka sanga ni an ka convention nationale ye san 2026 la o kuma na an b'a ɲini kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka kɛ kunnafonidila ye association an ka bɛn maaya la tɔgɔya la sabula association an ka bɛn maaya la a ma dɔ wɛrɛ ɲini ko an ka kɛ kelen ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la ni o fɔra bunadamaden fɛn o fɛn bɛɛ ka ɲi i yɛrɛ ye o kɔnɔ ka o labaara ko o la sabati i ka so kin kɔnɔ quartier la jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kelen kɔnɔna de la an bɛ foli di an ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Namori Jara ye ale min ye jɔyɔrɔ kalifa an na bi an ka foli bɛ an ka conseil d'administration ma ɲɛmaaba ye n'o ye Badara Aliu Usman Aidara ye a n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen ka ni jama in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ ko bolodenkɔni kelen o ti bɛlɛ ta n'an farala ɲɔgɔn kan Ala bɛ sɔn ka fara an kan an bɛ kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ n'an y'o de kɛ an dalaminɛkala ye n'an b'a fɔ o ma ko an ka slogan ko ni an farala ɲɔgɔn kan Ala bɛ sɔn ka fara an kan an bɛ kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ n'o de vivre ensemble c'est se lever ensemble je vous remercie. Nin convention tako filanan in kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin hakilina in tabaga ma n'o ye association an ka bɛn maaya la ni a ɲɛmaaw ye k'a sababu kɛ ko ni fɛn bɛ yen bi Mali mago bɛ fɛn mun na o ye bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ni association yɛrɛ ka tagasira ye ni a ka kuntilenna ye a Seydi Badara Aliu Haidara yɛrɛ kelen ka kuma ta ale min ye association président ba ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin bureau mun tun bɛ yen nɔ o ɲɛmaaw ma a labanna ka bureau kura maaw fana féliciter. Bon n bɛ yan ka da ka n tan siɲɛ fɔlɔ ye association an ka bɛn maaya la ka na ka wele jaabi ka da ka jɛkulu min don an b'a fɔ a ɲɔgɔn jɛkulu ka dɔgɔ ka jɛkulu in na bɛɛ b'a kɔnɔ an t'a kɔnɔ foyi la fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka jamana in jɔ an y'a fɔ fana ko ni maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ walima maa b'an ka tɔn yɛrɛ dɔn n'i ko donsoya siya tɛ donsoya la numuko tɛ filako tɛ i ye kerecɛn ye i ye suma ye i mana kɛ jinɛtigi i mana kɛ maa si o si ye silamɛ donso de ye ka da kan an ka président yɛrɛ pour que a ka faamu Nguye b'a la an ka président d'honneur dɔ don Sherif Usman Haidara an ka karamɔgɔba yɛrɛ ale b'a la an ka président d'honneur don donc déjà ninnu ye taamasiyɛnw de k'a di donsoya ni nin tɔn in an bɛ se k'a fɔ fɛn kelen don wolomali t'a la donc n'an ma ye yan dɔrɔn an ma ye an yɔrɔ la voilà bon an b'a fɔ an nisɔnkadi kojugu kojugu ka da kan ɲɛ min mɛn ani ɲɛ min ye vraiment a bɛ mɔgɔninfin a b'an wasa nin b'a jira k'a fɔ an malidenw n'an ye nin faamu k'a kɔrɔ dɔn k'an bolo di ɲɔgɔn ma walahi jamana in bi jɔ jamana in mɔgɔ tɛ foyi la fo nin o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛn hali bi Ala k'an bɛn Ala k'an bɛn maya la an bɛ karamɔgɔba yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ne
Aliou Ousmane Aïdara k'a fɔ ka duwawu k'a ye si dɔgɔmani b'a la nka hakili ka bon n'an bɛɛ la hakilitigi a ka kɔrɔ n'an bɛɛ hakili la o tuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ala ka n'a dɛmɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ biro kura mun sigilen filɛ maa 45 de bɛ biro in kɔnɔna la a baaraw daminɛna ni Mali jɔnjɔn fɔli ye miniti kelen tasibila fana kɛra k'a ɲɛsin banbagatɔw ma. Hali bi an bɛ to CICB la association an ka bɛn maya la u ka convention nationale tako filanan kɛnɛ kan maaba caman ye sigi seereya minnu u y'u ka nisɔndiya kanw yira Madu Ben Sherif Sumano ani Nuhum Kone ka kuma galama la an ka jɛn ka ɲamalali kɛ sɔrɔlen ninnu fɛ. An b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin salo ta kun y'a tako fɔlɔ ye ɲinɛ ye tako filanan ye nisɔndiya min bɛ na dɔrɔn Aïdara den ninnu n'i y'o ye nin ko ninnu na ka kɛ ta o tɛ bala mɔgɔ la parce que mɔgɔ mɔgɔ ko jamana ka taa ɲɛ mɔgɔw ka bɛn mɔgɔw bɛ k'i kɔ o wajibi de o nisɔndiya de bɛ na derrière la n bɛ se ka n'i ye ɲininka o la n bɛ se ka dɔɔni f'i y'a kan tɔn in yɛrɛ tɔgɔ ko an ka bɛn maaya la a nafa yɛrɛ fɔlɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ tɔnden ye o ko n'i bɛ sira o sira kan an ka maaya in kɛ ni maaya kɔfɛ foyi tɛ yen ni hɛrɛ tɛ ne kɔni bɛ se ka min fɔ a la a nafa tɛ se ka fɔ mɔgɔ si fɛ ka dɔn n'i bɛ sira o sira kan i b'i ka nafa y'a kan n'i ye silamɛ ye i b'i ka nafa ye n'i bɛ diinɛ wɛrɛ la i b'i ka nafa ye o yɛrɛ dan t'o la ne kɔni b'a fɔ Ala k'a taa ɲɛ dɛ Ala k'a kɛ san bɛɛ ko ye Ala ka si di président yɛrɛ ma Ala ka jama in kafu fanga d'a ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ. N kɔntannen don nimisi wasalen don n bɛ Sherifila du bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ Ali Badara fo ale de ye a décidé k'i sen da a fa senda nɔ la ko maliden bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n hakili la o ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka miiriya de maliden bɛɛ lajɛlen ka hamina de o ye an bɛ don min na i ko bi donc an b'a fɔ k'a barikada an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ka ko a hakilina min ta Ala k'a taga ɲɛfɛ an ka bɛn maya la a kana dan Mali dɔrɔn ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kan cɛ ani baraji. N nana ka na an ka soutien di an balimaw ma association an ka bɛn maya maaw parce que o bɛ baara min na baara ɲuman de don fɛn fɛn bɛ kana ka bɛn sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka diinɛw kala silamɛw chrétiens an ka laadatigiw je pense que o baara sugu Mali mago b'o baara sugu de la bi an ka bɛnmaya b'o baara la donc a ka kan an ka na u ka kɛnɛ kan ka na an ka soutien yira kɛnɛ in kan k'a fɔ fɛnɛ ko nin baara sugu de ka ɲi Mali kɔnɔ bi malidenw mago bɛ bɛn na olu ka baara in bɛ ka bɛn sabati n y'a fɔ n balimakɛ ye Aliou Badara Aïdara ye parce que maa min don maa hakili sigilen don maa hakilima don a bɛ baara min kɛ Mali mago b'o de la a tɛ diinɛ bɔ diinɛ la a b'a essayer ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan association yɛrɛ valeur sigilen bɛ mun kan n'o ye laïcité ye n'o ye démocratie ye n'o ye fraternité ye je pense que olu ye valeur ye ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ye valeur minnu na an ka kan an ka na ka n'o valeur ninnu lafasa ɲɔgɔn kuma kuncɛ kuma la ka dugawu kɛ initiateur yɛrɛ Badara Aïdara an ka karamɔgɔw ka dugawu k'a ye Ala ka hakili ɲumanw caya halisa ka dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔn initiative caya Ala ka u dɛmɛ u ka baara la an y'a ye comité camanw sigira jama bɔra ka na ka continuer baara fɛ ka association implanter ka baara ɲɛnamaw kɛ sigida la je pense que u bɛ se k'u ka objectif atteindre. An nana ka na waleɲuman dɔn kɛ an balimakɛ Ali Ousmane Haidara Badara a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an ka bɛn maya la u ye hakilina mun ta nin hakilina ɲɛnamanba de k'a yira k'a fɔ an mana kɛ cogo cogo la an bɛɛ de maliyɛnw ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen walasa an bɛ se ka an ka jamana lataa ɲɛ o de kɔnɔna la bi u ka nin convention tako filanan an nana ka na yir'u la k'a fɔ Mali sifinnakaw an bɛɛ lajɛlen an b'u ka bila la ka d'a kan bi ni nin ɲɛfɔra jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nin de kɔ wa jamana yɛrɛ bɛ nin de kɔ bɛɛ hakilina falen falenw bɛ se ka kɛ mais an bɛɛ lajɛlen an bɛ laban Mali de ma an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen walasa ka yan o de la an b'a fɔ an balimakɛ ɲɛna hali bi nin baara in ma nɔgɔn mais a y'a kɔ da a kɔ la bi an y'a ye a bɛ ka tɔnɔ bɔ a tɔnɔ bɛ ka bɔ cogo di an y'a ye diinɛw an bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan bi suma tɛ u ka fɛn tɔgɔ yɛrɛ ko an ka bɛn maaya la je pense que n'an bɛnna maaya la a tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na.
association an ka bɛn maya la u ka convention nationale kɛnɛ kan a président d'honneur ba ni o ye an karamɔgɔ ye Seyide Sherif Aliou Badara Ousmane Aidara a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ nisɔndiyakanw na Mamadu Ben Sherif Sumano ale ni Nuhum Kone ka kuma galama na an ka janga ɲamadali kɛ o fana fɛ. An b'a fɔ ko a bɛ dan sɔrɔ ko matigi ka dugawu ni aw bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An farala ɲɔgɔn kan bi ka bɛn le 12 7e mois l'an 2026 ka sanga ni an ka bɛnbaya la ka sigi belebeleba min ni o tun bɛ an ka bɛnkan sɛbɛn kɔrɔlen kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma an ka bɛnbaya la ka foroba sigi belebeleba ka sanga ni o kuncɛli an bɛ an jɔ nin jɔyɔrɔ in na ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo ka Mali kɛrɛfɛ jamana bɛɛ fo ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu sɔnna ka jɛn ni hakilina ye ni o de an ka bɛnbaya la ka hakilina sabatili ye ɲɛnamaya kɔnɔna la ani kɛrɛnkɛrɛnnen la aw minnu y'a ka baara bila kabi sɔgɔma fo ka se nin wagati ma k'a ka baaraw bila ka na fara ɲɔgɔn kan nin sali in kɔnɔna la n'o ye CICB kɔnɔna ye an bɛ foli belebeleba ta ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ bɛɛ fo danti foli min na k'an ka kɛnɛ mɔgɔbaw fo an ka ɲamakalaw bɛ yan famille fondatrice de Bamako o bɛ yan an ka CNT membres bɛ yan ni o ye conseil national de la transition ye ka fara jamana responsable caman kan an ka partenaire baw bɛ yan an jɛɲɔgɔnw na a musoman fara cɛmanw kan alors ka taa se an jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ n to nin yɔrɔ la k'an balimamuso fo n'o ye Zeynab Aidara ye ka bɔ fo Segu ka na an ka nin sigi ka na participer an fɛ yan n b'a fo danti foli min na ko Aidara o kɔfɛ ne ka kuma tɛna jɛya parce que fɛn o fɛn kan ka fɔ minnu tɛmɛna an ɲɛ olu y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban mais min bɛ ne bolo dɔrɔn o de nin jɔyɔrɔ in na ne bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka tila tuguni ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn an filɛ nin jɔyɔrɔ min na yan an ka se ma an jɔ yan an ka dɔnni ma an jɔ yan mais sababu dɔ de ye an jɔ yan o ye an masaw sababu ye a cɛmanw ani ka fara musomanw kan o kɔfɛ ani an karamɔgɔw minnu bɛ jamana in kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan olu minnu sera ka hakilina ɲuman don an na ka se ka an jɔ nin jɔyɔrɔ la bi Ala folen kɔfɛ ne bɛ ninnu de fo an ka bɛnbaya la an bɛ segin a kan politiki tɔn tɛ jama ɲini tɔn tɛ tɔgɔ ɲini yɛrɛ fɛnɛ tɔn tɛ parce que ni tɔgɔ ɲini kun don san y'a sɔrɔ an bɔra kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ni jama ɲini don alhamdulilayi anw bangera jama de kɔnɔna la ni an masaw barika an bɛ diinɛ min kɔnɔna la n'o ye silamɛya ye Ala ye bonya bɛɛ lajɛlen di an ma o kɔnɔna la donc o la nin tɔn in anw ma sigi ka diinɛ dɔ promotion kɛ anw ma sigi ka taasira dɔ promotion kɛ mais an y'a sigi ka adamadenya de promotion kɛ o de kɔnɔna la yanni n ka kuma datugu ni o de ye an ka nin foroba sigi in ye n bɛ hakililajigi kɛ n ka tɔndenw ye ni o ye an ka bɛnbaya la cɛw ani musow minnu sɔnna k'a fɔ k'u bɛ nin hakilina fɛ minnu sɔnna k'a fɔ ko u bɛ nin hakilina dɛmɛ n bɛ hakililajigi de k'aw ye waati bɛɛ kɔnɔ an mana ye yɔrɔ yɔrɔ la an mana ye jamana o jamana kɔnɔ an ka bɛnbaya la kuntilenna kelen dɔrɔn de b'a la ko vivre ensemble bɛ se ka sabati cogo di an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama na an k'an jija an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wa an k'an jija an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye i n'a fɔ Ala y'an da cogo min na k'an kɛ kelen ye i n'a fɔ an ka jamanaw ye an bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaden kelen cogo min na
Ama kunda Faransi jamana ka an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Aidara a ka Europe taama hukumu kɔnɔna na a bɛ Faransi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ Lyon de min o senfɛ a taara bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ye imamba la ka se consul général ma Mali jamana tɔgɔ la Lyon Sherifula Jabarani so tɔgɔ la Abdulkarim Sakɔ a bɛna ɲɛfɔli kɛ o kunnafoni tɔw kan. An karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Aidara a ka Europe tournée hukumu na a bɔlen Belgique ani Italie étape la a sera Faransi jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Faransi dugu la u ko min ma Lyon ladado a wulila ka taa ɲɛda dugu ɲɛmaaw la n'o ye alimamilakaw ani jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Mali lasigiden min sigilen bɛ o jamanaw kan o hukumu de la a wulila ka taa ɲɛda Imam Mahamadu Ɲagadu ani silamɛw tɔw kan ni ka jɛ ka juma baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye juma seliw ye o baaraw kɛra nisɔndiya ani kanu kɔnɔna na u ye foli kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye silamɛya balimaya hukumu na. Comme prophète a fɔ cogo min na taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik kitab Allah wa sunnati kiba ko a satofle ali binata amode ne sigilen fila kɔnɔ ko ali binata ay fɛn fila dɔrɔn de to amulu n'an y'a minɛ an ti fili abada a sufɛla n'a tilefɛla bɛɛ ye kelen ye jɛya la o ye ala ka kuranɛ ani ale ka sunna alimami ye sisan a ye kutuba kɛ kuranɛ de kan n'an ye kuranɛ minɛ n'an bolo fila ye an tɛ fili n'an ye ala kira ka sunna minɛ n'an bolo fila ye an tɛ fili a ko fana an ka ale ka bonya k'a bonaw bonya ni mɔgɔ min y'ale bonaw bonya a b'i n'a fɔ i y'ale ciba bonya hali bi Sherif Usman bɛ baara min na ala ka dunya kan ala ka barika don a la ala ka limaniya d'a ma ala ka muɲu d'a ma ala ka sabali d'a ma ala k'a n'a sɔrɔ jogo ɲuman na. An karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Aidara a y'a ka nisɔndiya yira a bisimilali la Imam Mahamadu Ɲagadu n'a silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ nin ye silamɛya balimaya ye wa u nana o balimaya sira de taama u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya sira fɛ. Kunu an ɲuman donna yan bi ye juma ye an bɛna juma kunbɛn an b'a fɔ an yɛrɛ ka misiri la alhamdulillah janko min ɲɛmɔgɔya bɛ an yɛrɛ bolo kɔrɔ o y'an ka misiri de ye an ye yan de magɛn ka na seli yan ni ala sɔnna nakun yɛrɛ ye min ye ni o ye laseli ye o bɛ sinikɛnɛ de ye ni o ye dimanche nata ye nka an seli yan an nisɔndiyara an ye bonya min sɔrɔ an ɲɛ yan an ka cɛkɔrɔbaw bolo an ka imamu ninnu bolo o y'an bonyali min kɛ o sara bɛ ala bolo. Maa filanan min ni Sherif Ahmed Tidiane taara i ɲɛ d'a kan o de ye Mali ka lasigiden ye n'o ye consul général ye Lyon yen fɛnɛ a bisimilala bonya ani karama kɔnɔ maliden minnu bɛ yen ka taa i ɲɛ da u kan ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ u ka ɲɔgɔn lahalayaw dɔn o fɛnɛ kɛra bonya ye an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Aidara a n'a tamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye. Bi wulada in na hali bi ka segin a ka foli kɔrɔkɔrɔyali kan a y'o de fɔ ale tun y'a ɲini de ka déplacer ka taa anw fo bi a yɛrɛ ka maabaya de yira an na tuma caman mɔgɔw tɛ kelen ye an taara consulat caman na an taara ambassade caman na mais kuma dɔ la ni jɔyɔrɔ ninnu yɛrɛ dɔgɔya o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen na foyi t'o sanfɛ mɔgɔ min ka bɔ ala bolo o de ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ ni mɔgɔw dama kɛ an b'i fɔ i sara bɛ ala bolo jɔda minnu b'aw bolo hali bi ala ka dɔ fara ala ka dɔ fara aw kan ala ka danaya minnu dara aw kan tafanga ala k'o da hali bi kɔrɔta wasa ala ka don ala k'o nɔgɔya. Fɛn min ye Mali ka lasigiden ye Lyon n'o ye Faransi dugu kofɔlen ye a y'a ka nisɔndiya yira k'a fɔ a nisɔndiyalen de ye an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Aidara n'a tamaɲɔgɔn bisimila ko nin b'a yira k'a fɔ jamana ani diinɛ u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye baw u bɛ diinɛ sira min kan o de kɛra sababu ye u wulila ka taa o ɲɛda u balimaw kan n'o ye maliden minnu bɛ jamana ka ci la ni dugu kofɔlen in na a ye nisɔndiya kuma fɔ a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ a yɛrɛbakun ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye. I bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i nana yan l'idéal pour moi aurait été kɛnɛ de ka t'i fo donc ka dugawu ɲini i fɛ ka barika ɲini i fɛ ka dugawu kɛ ni n ka denbaya ani baarakɛɲɔgɔnw ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen min bɛ Lyon min tɛ Lyon a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ye ala de ye min jɔyɔrɔ di aw
an bɛ o dugawu ɲini fɛ ala ka jamana in basigi ka fitinɛ mabɔ an na. An karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara a kelen ka taa ɲɛ ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ ka a bɛɛ ka nisɔndiya ani bonya kɔnɔ a labanna ka baaraw kuncɛ ni dugawu don ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Samayira Sanogo ale ka ɲininenw don. Ligue arabu ɲɛmaa kura a secrétaire général a ye wele da ka bɛn ni ntɛnɛndon ye ka ɲɛsin Ira jamana ma ka yira k'a fɔ susuluw ni bɔnɔ banfula min b'a la ka turu o fɛ arabu jamana denw dɔw k'i bɛ dankari o jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛbɔli ma ka sanga ni Iran jamana lahala ye a k'o se bɛ dabila ye ten sa ɲɔgɔn tɛ a laban danbe ɲini ka kari arabu jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya na Iran fɛ hali bi ka nɔfɛtugu a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ nabi lamɛriki olu labanna ka nun don kokura ni waati laban ninnu na. Libi jamana kɔnɔna na fan fila minnu bɛ bi ni bɛn tilema ye o ni ɲɔgɔn cɛ depuis Muhammadu Kadafi o fara sigikafɔ baaraw bɛ sen na walasa ka se k'o don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o min ye bɛn sabatili ɲinitɔ ye Sirti jamana kɔnɔ o min ye Muhammadu Kadafi o bange dugu ye Libi jamana kɛlɛɲɛmaaba min bɛ yen ni a lakodɔn bɛ diɲɛ tɔnba Nations Unies fɛ Salet Edin Al Namruf ani General Khalifa Haftar o min ye Maréchal Khalifa Haftar o den ye o ye sigikafɔ dɔ kɛ sigikafɔ in ni kun bɛ a la o de ye ka se ka hali bi kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn ni fɛɛrɛw sabati o ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na lakana o bɛ se ka yakubaya jamana in kɔnɔna na ye cogo wɛrɛ la a ye mɛn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ janko fan filaw ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na Libi jamana marifaw daw ka kuru ten furukufuruku ani fɔɲɔgɔnkɔ olu ka bila dɔfɔ kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni sigi baaraw ye kulu mun bɛ tali kɛ commission militaire conjointe ka fara comité militaire et de sécurité conjoint ani Nations Unies lasigidenw Libi jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a baaraw kɛnɛ kan binna ka biya kibaruya jɔnjɔn ma sɔrɔ ka bɔ sigi kunkan nka ma hakili juru canɛnen caman kɔni kɛmɛ ka sɔmi sɔrɔ k'a fɔ waati de kuma se mɛ o min ye bɛn ani sigikafɔ waati ye ka ladɔnniya k'a fɔ ko bi san 2011 waati ka bɛn ni Muhammadu Kadafi ale ka fangaw dafirili ye bɛn tilema na Libi jamana kɔnɔ lakanako bunakun kan politiko bunakun kan o de kɛmɛ sababu ka dɔ fara dugujɛgɛ 20 maaya kɛcogoya degu ani a gɛlɛya kan Libi jamana kɔnɔna na o de kɛmɛ sababu bɛnbaliya o ɲɔ ka ɲa fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛɲɛka ani woroduguyanfan fɛ Libi jamana kɔnɔna na a bɔra a dɔgɔkɔrɔ depuis san 2014 waati masakɛ kalafiliw olu minnu jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ bɛn ɲini baaraw la Libi jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ janko o bɛ se ka kɛ ka kɔn février tile 17 san 2027 cɛ. Benin jamana kɔnɔna na wasadenw ye sɔnni sigi sariya sen dɔ kan o min bɛ jɔsili kɛ ka bɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la min ka baaraw kun bɛ taa ka ɲɛsin kalafiliw kɔɲɔw labɛnni ma o k'a ma commission électorale nationale autonome tɔgɔ kura min na da kulu in na baara minnu kan ka kɛ o fɛ dɔɔni a nataw la olu na dantigɛ waati nataw kɔnɔna na kalafili labɛnni kɔɲɔw kulu kɛrɛnkɛrɛnnen Benin jamana kɔnɔna na dɔɔni a nataw la a sigi cogo kura ani a ka baara kɛcogo kura olu na danganamaya ka sanga ni yɛlɛma dɔw dontɔ ye u ka baaraw kɔnɔ nka minnu bilama u ma dantigɛ fɔlɔ ni hakilina in k'aw ladɔnniya k'a fɔ a nana kumana min na maa minnu yɛrɛ kun bɛ kulu in kɔnɔ olu ka baaraw se mɛ u dan na baw waati min kun di ma u bɛ fori ka bɛn ni juillet tile 14 san 2026 ye hakilina in n'a bɛ fɛn yira bɛɛ o dɔ ye nɔfɛtugu ye ka sanga ni yɛlɛma dɔw dontɔ ye kalafili koɲɛw labɛnni cogo kɔnɔ Benin jamana kɔnɔna na ka sanga ni dansigilen ni cɛgɛ wɛrɛ in ka baaraw la Benin jamana wasadenw yɛlɛma dɔ de dontɔ don o fɛ kalafili koɲɛw labɛn cogo la janko a ka kɛ jama sago ye cogo min na kalo donna k'a fɔ nin waati laban ninnu na jalaki dɔw kun b'a la ka ta ka ɲɛsin kalafili koɲɛw labɛnba kulu ma commission électorale nationale autonome Benin jamana kɔnɔna na ka fara a jɛw kan olu minnu bɛ jɛ ka baaraw labɛn ɲɔgɔn fɛ maa caman ka fɔ la ka sanga ni yɛlɛma kura ninnu bolodatɔw ye laɲini min bɛ a la o de ye ka se ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen
kɛrɛnkɛrɛnnen tu tigɛ min doni a nataw la a bɛ se ka kalafiliw labɛn jɛlenya ani basigi kɔnɔ bɛnɛ jamana kɔnɔna na ka sanga ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu ka hakilinaw ani u ka laɲiniw ye i n'a fɔ a bɛ ye u ka kunkilenw na cogo min na bɛnɛ jamana kɔnɔna na. Nazarala tɔnba Union Européenne u ye a ɲini k'a fɔ danka siri sanni na tali sanu na ka bɔ Sudan jamana kɔnɔ k'an kunda Nazarala jamanaw kan. U labana k'a yira k'a fɔ jɛn tɛ kɛ ni a ye feere ka kɛ Sudan jamana mɔ baarakɛminɛw ka di o mɔ tɔrɔmɔɲɔgɔnw ka lase Sudan jamana mɔ a ka ja sanu labɔli kɛminɛw k'olu ta jamana wɛrɛ kɔnɔ k'o kunda ni o ye Sudan jamana kɔnɔ a ko jɛn tɛ kɛ ni o ye. Kibaruya a dira ka bɛn ni ntɛnɛndon tɛmɛnen de ye o min laɲini min bɛ a la o de ye ka ɲɛgali ta ka ɲɛsin Sudan jamana wolomasiri tabaw mɔ f'a ka se o ni minnu bɛ fɔ ɲɔgɔn la bi ni o baaraw daminɛna ka bi san 2023 ni k'a laban ka kɛ dabilabali ye. Bɛlisigi jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne ye a jabala ye a ye a yira k'a fɔ sanu santɔ ka bɔ Sudan jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw fɛ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sɔrɔ a la ni o tigɛra o la bɛɛ a dɔw la o n'a ɲɛsin bɛn ɲinini sera o mɔ. O hukumu kɔnɔna na o ye nin hakilina ninnu ta k'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka i sen bɔ Sudan jamana sanu sanni na ka bɔ Sudan jamana kɔnɔ ka taa ni a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Baw a yera k'a fɔ Sudan jamana sanu n'a bɔra a bɛ taa nazarala jamanaw kan ka taa a maɲɔlaw bɛɛ lajɛlen bɔ a la a labɛnnen ni ka laban k'a bila nazarala jamana ani continent asiatique olu juya fiyɛw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ sen na ni a bilama a ka ca san 3 ye Sudan jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba ONU kɛmɛ k'a yira k'a fɔ kɔlɔlɔ min sɔrɔla a la guna adamadenya burujali la o ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔɲɔgɔnko la jamana si kɔnɔna na. Ni de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.